Ali sai madala do so bay kuma munu finyana ebe na yininga ko moko nete moko yede yakli tala do so bay kuma finyana ibanyana domina ibay kuma kolo infantana nani be ibay ni be yala ka sababu ke elo makono soli koy sabu galon sugu be darala so galon sugu be darala yoro fan be fe doko kay subagaye doko kate denwolo o be fore bama chienda wa chiente mais ite se ko doko sobe parce que adoni ndona ne foriena o waso imawolo ima kono matara kuma te ki bangi mais ne de bodon ne ko sigilendo ke ere makono depuis bami konota no so bay kuma muno fu ibanyana kata ibema keula kana imo keula kana se bima uluma kulonye anga koula no so bay o fi bay ki bako sirata kama finimu na dire e bama ndo so ba fe e batara kalifa yiri sanfe odonima ne fade jino kuntigi odonima ne fade fininta ka kalifa bulu chienwa galo ntaro na fori fini madema wa kiga cha ya findodo adira akera te wa makete akera wadana ndarila banso na kuma gama barsa ye kuma munu foni magansan kuma te na makinya na tsega lakali ye kuma koroman bawo de foni wa ye ko temene kuma de fofana ne baga toro an ne baga nyani na makinya na tsega lakali ne mu yere den non base kana ne nofe ni kera ne ba ne na ne mun nofe ne tsega bala abela kale la do suba sababu yala ne chamando ala adama dai mana ke chugo ni masa jugute bana imana nya chugo do ba fo ki mai troga nam ne bi yorom na ko bi duguin kono ne de lo makono o sobe be sigira ka do mu makono ne de yoy be de sera do mina ne de yoy foite gene rabli awo aw dinaw aw ne be make utadi awo wa aya kalfa ay aw kalfa nela kane kalfa awla demba bulu modem babulu menere kera sabuye nere kera ka sira tamba baay lolo mbe bo mo sipse go kumbe makainta ali domina ibas namso no egogoi adonima atara kata nono kene kata bo zira zunga nika koi adonia so ne glone do zira su imbolola bari sabu mbaro ne enana siri ngene mabima ne enana ere ne chei anda nono bonto komi nya nono na seginti na maye ne okenga fere na adonia kala sega ku ito sikala mai ko dogolew me ko le finyana ni ali bijantu yerra me mo ko sitesila ini ne kelenga nyogoye ni mo ko sitesila ubu tare fo
Agogo, a den laban bɛ cogo di? I balimakɛ fatɔ tɛ yan? Tiɲɛ wa galon? N'o ye Dawuda ye. Tiɲɛ don. Voilà. Halisa dan na halisa mais layiru ta n ye bi ne yɛrɛ fana bɛ fɛn d'i ma mun ye n ba sinji ye. I ba sinji wa? Awɔ. Kana siran nin ye fɛn barikamanba de fɛn min bɛ ɲɛ i ka diɲɛnatigɛ ɲali sababu bɛ bɔ fɛn mun na kɔ tɔw b'o kɔfɛ n b'olu fana d'i ma nin y'i ka hɛrɛ dayɛlɛnnen de loma kɔnɔ i ɲanina kojugu. Awɔ i kan di yan. Wallahi ala nimisa tɛ filari bɛ ne nimisale o kolonjugu yiri k'a kerila yɛrɛ kɔnɔ tiɲɛ yɔrɔ ne na yiri min don kolon kɔnɔ a kerile a kɔnɔ ala le na luma kɔnɔ da la nangamadenya kama ne le ko ko ayi ngo tɛ bɛn ko fo ne k'o lasigi k'an ta la yɛlɛ o nala mane ta dan sana yɛlɛn kama o bɛ se ka la yɛlɛn cogo di ne ni misale bi barajugu kɛ nafa kisɛ kelen t'a la bi ne la cɛnin filɛ nin a ma talen filɛ nin ani so tɛ ani kungo kɔnɔna tɛ wa yɛlɛ la ten a fatɔla m'ale yɔrɔ in ɲɛfɛ ten a tɛna dumuni kɛ a yɛrɛ bɛ balola ɲaɲɛ man tɛ kɛ ala k'a lɔ ne mana fɛn fɛn d'a ma ko k'a t'a fɛ a bɛ balola ɲɛ masa malo ni ala tɛ denmisɛnnin le woyola ko fan bɛɛ ko fatɔ fatɔ tɛ koyi ni wallahi ni ne yɛrɛ la barajugu kɔ ni ne yɛrɛ la ŋaniya juguya de nɔ ye ne ka kɔnɔla juguya de ye nin ye a bɛɛ ni ala cɛ kuma sugu bɛɛ fɔlen ne ɲɛna ko ne ka sabali ma sɔn mais hali bi karisa to sinon n'a tori nagala i kelen b'a cɛ wallahi fɛn ne kɔrɔ bi ne kelen tɛ se min cɛ ne nimisale bi ni maloya tɛ fila ye bi dugu kɔnɔ hali yala si ma nɔgɔ ne ma bi mais ɲɛ ka yala dugu kɔnɔ kunna gɛlɛya yɛrɛ ma tɛ sinon wallahi bila ne kɛ mɔgɔ dɔ ne man kan kunna bɔ hali da fɛ malolen sinamuso ye malolo a teri bɛɛ ye nana yɛrɛ hali n tɛ fɛ ne nana ɲakɛla ɲɔgɔn kan o kɔni so wele sugu bɛɛ la ne kɔ tɛ ka yala asa o kɛlen nana i bɛna dɔ fɔ ne n kan ko n t'a mɛn ne b'a kɛ cogo di n bɛ segin ka ala wele kɛ ne kun ɲinalen ala kɔ ala halisa ne b'i deli i k'i sabali i ka ne den nin kɛnɛya nɔ la ala i k'o kɛ i ka ala ya kosɔn tɛ ne yɛrɛ kɔnɔ fililen bi se foyi tɛ ne ye bi tuguni ne ba ne bolola kaba bɛɛ filila kaba tɔ fili tɛ ne bolo tugun ne bɛ min fili ni mɔgɔ sabalila i b'a nafa sɔrɔ koyi nin ye ne ba sinji de i bɛ layiru ta ɲɛ n bɛna nin ba sinji in d'i ma parce que bunahadamaden ye janfanci ye ne ba sinji n'a kɛ i tulo kɔnɔ i bɛ mɛnni kɛ i bɛ kuma caman mɛn i bɛ fɛn caman mɛn n'a dir'i ma i k'a min i bɛ masaya kɛ bɛɛ b'a to i ta la ni ko n kɔ ka ban bɛɛ bɛ tugu i kɔ o y'i kɛlen de ye masa ye diɲɛ bɛɛ k'i la ko fɔ o y'i kɛlen ye fɛntigi de e b'a dɔn masaya kɔni na foyi t'o kɔ bilen layiru ta ɲi k'i tɛ n janfa i tɛ n labila mɔgɔ si ye bari sabu an tɛ bunahadamaden ye. Turuga. Nam. N'i ka kuma bɛɛ mɛn. An y'a bɛɛ faamu. Dɔ minɛ i kan na. I jɔ fɔlɔ. I ye kuma dɔ fɔ. Kuma min n'a ka girin kojugu. Fo n ko sabatiya ka d'i ma. O ye kuma jumɛn ye? I ko bunahadamaden ye janfanci ye. Tiɲɛ don an bunahadamadenw an ye kan fila fɔlaw de. Nka ne tɛ kan fila fɔla ye n tɛ fɛ ka kɛ kan fila fɔla ye wa n tɛ kan fila fɔ parce que ne ka kow fɔra maaw ye depuis ne ma na
mais ne tɛ n ba janfa dɛ ne ka jɛnatigɛ ye n ba de wa n tɛ ko foyi kɛ n ba kɔ a ka di n ye yani n ka layidu ta i ye n ka taa layidu ta n ba ye fɔlɔ n'o ye layidu ta n ba ye n bɛ layidu ta i ye parce que e tɛ se ka taa ka ne don e tɛ se ka taa ka ne dan cogo si la o ye ala ka kɛ ye donsoba ye nin fɔ n ye a mɛnna wa foyi t'a to fana ko e bɛ taa ka ne dan ne ni e an ye ɲɔgɔn fu ni ɲɔgɔn safunɛ de i y'a faamu wa n b'a f'i ɲɛna fana nin furu mun filɛ nin bɛ kɛ donsoba sababu la wa nin bɛ kɛ aw jinɛw sababu la wa nin bɛ kɛ ne ba sababu la komi i ko n ka layidu ta i ye ko ne b'i furu e furulen don ka ban parce que i kɛra ne janɲɛmuso ye fɛn o fɛn ka di ne ye muso la a bɛɛ b'e la ni jɛnya don jɛnya b'i la ni cɛnya don cɛnya b'i la ni ne ka di ne ye muso la nka f'i ka d'a la k'a fɔ ne bɛ yɔrɔ min na i ko bi hali n'o ko n bɛ muso furu n tɛ se a sɔrɔ tɛ n na a wari tɛ n bolo n bɛ furu cogo di o diyara n ye o de kosɔn n k'i ma n k'i ka ne ba sinji ye n ko i ka masaya latigɛlen don bi kɔfɛ ɲani tɔɔrɔ e t'o ye ɲɛ la bilen i bɛ masa i b'a kɛ dugu in kɔnɔ bɛɛ b'i ye awɔ nɔnɔ in min danaba de ka nɔnɔ in min i bɛ t'i ba fɛ i bɛ taa ci fa ye tɛ foyi tiɲɛ o t'a dɔn k'a fɔ k'e ye nɔnɔ in min ne ma bɔ ni kuma in ye o de kosɔn n k'i kan de i ka nɔnɔ in min ami filɛ in di yan i ye nɔnɔ in di yan ko ne k'a min k'i ba sinji don ko kalekan don ne ni e cɛ la ne kɔni y'a min nka a ka di i fana k'a min o kalekan in ka to ne n'i cɛ an si kana kɛ ɲɔgɔn janfaba ye ɲami a sabu ne ba sinji de don a diyara n ye ni ala sɔnn'a ma n'o sera so n bɛ taa ni lakale n ba ɲɛna n b'a dɔn ko n ba tɛ ban nka yanni ka se n ba ma donsoba mun ye nin kuma in fɔ n ye n bɛ se donsoba ma fɔlɔ ko mun tɛmɛna ne n'i cɛ n b'a ɲɛfɔ donsoba ye o diyara n ye awɔ i jɔ nin di yan
bolo fila jɔ nin ye sanu de ne ba ni ne fa olu de ye nin di ne ma ne bɛna d'i ma bi nin sanu in nin ye sanu girimaba de nin y'i ka sɛgɛn bannen nin y'i ka tɔɔrɔ bannen nin y'i ka ɲani bannen n y'a minɛ ni n bolo fila ye ni ala sɔnna ma ci bɛ se n ba ma wa hali a tɛmɛ i k'i sigi ni furusiri ye nka a ka di n ye n'i taara i ka n ba ladon i k'a to n ba ta la n'a ye fɛn mun fɔ i k'a kɛ ten n tɛ fɛ ka danga sɔrɔ parce que n ba sɛgɛnna a ɲanina muso kana kɛ ne ma sababu ye k'an kɛ dangaden ye o de kama n mɛnna munumunu salo la muso furuko la nka ni ala ko mun bɛ kɛ o bɛ kɛ to ta n bɛ nin bɛɛ kalama n bɛ nin bɛɛ kalama i n'i ba aw tɛ jigin Ma ne ka muso caman ba ma se yan. Ma ne ma fɔ ko ne ka na ko kɔɲɔ bɛ kɛ. I sigi n sen kan yan. Ayi ne tɛ ka n sigi sen kan dɛ ma. Ayi ne tɛ ka n sigi sen kan. Ne ka n sigi yan. Awɔ. E na ɲɔ dɔ fɔlɔ ma. Awɔ o ye ɲɛ fugulan kura san e ma ye. Awɔ. Wala bɛn ni fiye ani minɛ. Ɔ ko kɔɲɔ fugulan de don kɔɲɔ. Awɔ kɔɲɔ don.